juma ye dababila kalo tile 21 san 2026 Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ka waati togoya la kunnafoni waati sera. An ka bi kunnafoniya gale bɛ tali kɛ an ka camancɛ fanga ɲɛmaa la ni o ye son excellence général d'armée Asimi Goïta ye. Arabadon utukalo tile 19 san 2026 an ka camancɛ fanga ɲɛmaa son excellence général d'armée Asimi Goïta ale ni Rusi jamana kuntigi ni o ye Vladimir Poutine olu ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya nɛgɛjuru sira ale kɔni na utukalo tile 19 san 2026 Saheli jamana ni Mali jamana ka lakana cogoya olu kan b'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye ni cɛba fila ninnu n'o o ye Rusi jamana ɲɛmaa fo ka taa se Mali jamana ɲɛmaa ma ni maa fila bɛɛ lajɛlen bolo bɔlen don ɲɔgɔn ye yaasa jɛɲɔgɔnya min kɔni ma ani ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o o ye lakanako fo ka taa se jatigɛwale kɛlɛli o ma ka bɔ an ka jamana olu kɔnɔ nin b'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan fɛn min kɔni ye jɛɲɔgɔnya o kɔni sinsinnen don kosɛbɛ Rusi jamana ale ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Wolomasigi tabaw ye banbaci wale tigilama caman ni karaba tarata don utukalo tile 18 san 2026 san worodugu tile biyan fan fɛ kilomɛtiri 35 bonyanko san ɲɔgɔn cɛ. Kunnafuna olu bɔra état major ale yɔrɔ min na an ka wolomasigi tabaw ka wulikajɔ kɔnɔna la a bɛ fasojama bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ka kɛɲɛ ni opération dugukoloko ale ka wulikajɔ ye fo ka taa se Rusi jamana olu ma. Ka wulikajɔ kɛra sababu ye fɛn min kɔni sanka olu fɛnɔ ni ka dankari kɛ banbaci wale tigilamaw daga yɔrɔ la fo ka taa se u ka kɛlɛkɛminɛw ma k'olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ k'u ban. O hukumu kɔnɔna la arabadon utukalo tile 19 san 2026 Bajangara mara la secteur Kilanpo la an ka wolomasigi tabaw ka wulikajɔ kɔnɔna la u ye ci kɛ ka ɲɛsin banbaci wale tigilamaw dagarɔma min kɛra sababu ye fɛn min kɔni ye maa jugu maa mugan bonyanko ni o ye jatigɛwalekɛlaw ye ka dankari olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnɛmaya la fo ka taa se u ka bolimafɛn olu tiɲɛni ma. Kunnafuna olu y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye état major général des armées wolomasigi tabaw cɛsirilen don sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ni ka dankari kɛ banbaci wale tigilamaw la ni ka tila ka foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin an ka wolomasigi tabaw ma. Kunnafoniya o bɔra état major général des armées ale yɔrɔ kunu alamisa utukalo tile 20 san 2026. San wolomasigi tabaw dagayɔrɔ bingani kɔfɛ san dugudenw kɔni farala ɲɔgɔn kan fɛn min kɔni sefawari miliyɔn 1 ɲɔgɔn ko o fara ɲɔgɔn kan ni k'o di san wolomasigi tabaw dagayɔrɔ ɲɛmaa olu kɔni ma arabadon utukalo tile 18 san 2026 donbolen ale kɔni dira san marabolo ɲɛmaa ale ɲɛna ni o ye colonel major Usman Sangare. Kunnafuna olu y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye san dugudenw ye u labɛnnen don sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ni ka an ka wolomasigi tabaw olu kɔni kɔkɔrɔma don halisa an bɛ waati min na i ko sisan u kɔni b'a la ka fara ɲɔgɔn kan olu kɛ yaasa fɛn min kɔni ye ka ban an ka wolomasigi tabaw ko olu kɔni dɛmɛ. An bɛ taa Kamalenka olu fɛ yen nɔ an bɛ don min na i ko bi maa maramafɛntigiw kɔni kelen ka gɛrɛntɛ sigi Kamalen dugudenw olu kan min kɛra sababu ye fɛn min kɔni ye Kamalen dugudenw olu kɔni bɛɛ lajɛlen ye u sigiyɔrɔ bila ni utukalo ale yɛrɛ kɔni na. Kunnafuna olu y'a jira k'a fɔ utukalo tile 8 san 2026 fɛn min ye maa maramafɛntigi maa 4 bonyanko olu kɔni taara cikɛlaw sɔrɔ u ka foro la min na u y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni cikɛlaw ye u ka cikɛ o kɔni jɔ. O hukumu kɔnɔna la furukufuruku kɔni tɛmɛna cikɛlaw olu ni maa maramafɛntigi maa 4 olu ɲɔgɔn cɛ min kɛra sababu ye maa maramafɛntigi maa 4 olu kɔni bɔnɛna u ni na. O kɛlen kɔ Kamalen dugu ma olu kɔni siranna ni ka u sigiyɔrɔ kɔni bila. O hukumu kɔnɔna la maa maramafɛntigi ninnu kɔni tilala ka segin ka na ni ka jɛɲɔgɔnya kɔni ɲini Kamalen dugulama olu fɛ min na u y'a jira k'a fɔ k'u k'a sigi k'a fɔ o kɛlen kɔ Kamalen dugu ma olu kɔni siginna ka na u ka dugu o kɔni kɔnɔ. Kamalen ale bɛ Segu ba kɔfɛla ale fɛ kilomɛtiri 29 Segu ale cɛ commune Farako ale la. Min na kunnafuna olu y'a jira k'a fɔ
dugulama olu kɔni sigilen ka na u ka dugu u kɔni kɔnɔ tile damadɔ kɔfɛ maa maramafɛntigi maa caman ne kɔni nana bin dugu in kan min na ka kamalen dugu ale kɔni filenkolo ci k'a dagakolon ci ni ka taa ni maaw ka baganw fɔɔ ka taa se u ka sumaw ma ni ka tila ka sɔkɔnɔminɛnw olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɛ kɛnɛmaminɛnw ye ka tila ka gɛrɛntɛ o kɔni sigi kamalenka olu kan o kɛra sababu ye fɛn min kɔni kamalen dugudenw olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ye u sigiyɔrɔ bila an bɛ waati min na i ko sisan o hukumu kɔnɔna la kamalenkaw olu kɔni bɛ ka dɛmɛ ni dɛmɛ ɲini ka ɲɛsin u ka dugu ma min na u bɛ weleweleda kɛ ka ɲɛsin an ka jamana marabaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka finitigilakaw u ka se ka dɛmɛ don u ma yaasa u bɛ se ka segin u ka dugu o kɔnɔna la cogoya minnu na ka d'a kan kamalen dugulama o kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan nɔ dekun o kɔni b'u kan min na kamalenkaw kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila k'a sababuya kɛ maa maramafɛntigiw olu ka gɛrɛntɛ ye. Sibiridon utukalo kile 8 san 2026 Mali kunnafoni ka wuli ka jɔ sera Zanfiri Consulting Sarli ale ma. Zanfiri Consulting Sarli ale ye entreprise min ka baara ɲɛsinlen don étude, formation, assistance et conseil fo ka taa se fourniture des biens et des services ale ma. Ni a ɲɛmaaba bɛ Monsieur Burama Sanoko bolo. Mali kunnafoni tɔgɔla Yaya Zie Samake ale ni Fatumata Sangare tun bɛ an ye min sɔrɔ jala an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Baara dɔ d'a ma n'a bɛ étude a lajɛ gɛlɛya bɛ a tigi kan yɔrɔ minnu na n'an bɛ se ka solution proposer a ye an b'o kɛ o ye an b'o wele ko étude ani assistance conseil n'i b'i ka société marché la sisan a su gɛlɛya kelen-kelen min mana na voilà n'i y'an wele ressources humaines b'a la organisation des entreprises b'a la réorganisation b'a la vraiment ni an welela Zanfiri Consulting bɛ se ka teliya ka solution dɔ proposer sababu min ye o ye formation ni kalan voilà ni baarakɛlaw b'i bolo n'i b'a fɛ ka dɔ fara u ka dɔnniya kan voilà an bɛ se ka i dɛmɛ o domaine bɛɛ la ka spécialiste fara an yɛrɛ kan ani an ko an bɛ se ka jago yɛrɛ bɛɛ kɛ Mali la u b'a fɔ fourniture de biens et services an bɛ se k'o fana kɛ ni appel d'offre nana journaux la n'an bɛ se ka min condition respecter an b'an ka chance tenter n'an gɛrɛsɛgɛ kɛra min na an b'o kɛ toujours ka aw fana fo Sangare ni Yaya Samake aw minnu nana ne lamɛnni min kɛ o diyara n ye ka tila ka Amadu fana fo min Tikan tigi ye journal le Tikan n b'aw fo ka dugawu kɛ aw ye ka dugawu kɛ Zanfiri Consulting ye ka dugawu kɛ maliyɛn bɛɛ Ala ka an ka jamana basigi n'i y'a ye an bɛ fɛn fɛn na ni lakana sabatila a ka ca Ala fɛ an bɛ se ka fɛn caman kɛ Mali na walasa Mali tɛ bi ni Ala sɔnna. An bɛ don min na i ko bi jatigɛwale tigilamɔgɔw ka dekun kɔni fanga b'a la ka bonya kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ta bili ka se sommet ale ma ni dugumasɛnɛ ninnu fila bɛɛ lajɛlen bɛ Bajangara mara la kunnafoni olu y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan fɛn kɔni sommet dugu ye ale kɔni wulila ka ban jatigɛwale tigilama olu fɛ min na sommet ka olu fɛ yen an bɛ don min na i ko bi maa si kɔni tɛ ni dugu in kɔni kɔnɔ ka sababuya kɛ banbasiwale tigilama olu ka gɛrɛntɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bilika olu y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi fɛn kɔni ye bilika ye u mago kɔni bɛ dɛmɛ na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sababuya kɛ jatigɛwale tigilamaw kɔni ka degun kɔni selen don u ka dugu ma min na an bɛ don min na i ko bi bilikaw fara somɛka olu kan maa si de kɔni tɛ se ka bɔ dugu ale kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan fɛn min kɔni kungɔ o kɔni b'u la min na a jirala k'a fɔ jatigɛwale tigilamaw kɔni kɛlen don ka gɛrɛntɛ kɔni sigi u kan min na u tɛ se ka dɔgɔ ale kɔni jɔ fo ka taa se sɛnɛ olu kan o hukumu kɔnɔna la an bɛ wagati min na i ko sisan sommet ale ni bilikaw kɔni bɛ ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin an ka jamana marabaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la finitigilakaw yaasa u bɛ se ka dɛmɛ don u ma cogoya min na ka sababuya kɛ banbaaciwale tigilamaw kɛlen don ka gɛrɛntɛ min kɔni ta ka siri u kan. An bɛ taa Masinaka olu fɛ yen nɔ kunnafoni olu y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan kabini tajiko gɛlɛya ale kɔni kɛra Masinaka olu fɛ yen nɔ fɛn min kɔni ye passe ye taganikasegin sɔngɔ dɔ kɔni farala o kan Masina a jirala k'a fɔ ka bɔ Masina ka taa Segu o passe min kɔni tun ye 400 ye yanni gɛlɛya kɔni cɛ jirala k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan o passe kɔni sɔngɔ nana fo 800 na
kunnafona olu y'a jira k'a fɔ ka bɔ Tɛnɛkun ka taa Masina. O pase min kɔni kun ye dɛrɛmɛ 400 a bɛ san 2 bɔ bi, a jirala k'a fɔ o sɔngɔ kɔni yɛlɛla fo ka taa 1500 la. O hukumu kɔnɔna la Masina dugudenw kɔni b'a la ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin u ka dugu marabaa olu kɔni ma. U ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan yaasa pase min kɔni yɛlɛla dɔ bɛ se ka bɔ o sɔngɔ la cogoya minnu na. Walasa ka an ka laadalako don ba la ani ka dɔ fara an ka laadatigiw olu jɔyɔrɔ kan, Segu ka olu fɛ yen nɔ utukalo tile 20 san 2026 n'o o kɔni bɛnna kunun alamisa ma. Dugutigi bulon kura ale koromo kariliw kɛra an ka mara cɛbɔ minisiri o fɛ ni o ye Général Isa Usumani Kulubali fo ka taa se an ka laadako minisiri ale ma ni o ye Mamu Dafe. Kunnafona olu y'a jira k'a fɔ kalo 18 biriki dalen kɔni kɔfɛ fɛn min kɔni ye nin yɔrɔ kofɔlen ye ale baaraw kɔni banna pepewu. Min na a biriki fɔlɔ o kɔni dara an ka minisiri ɲɛmaa o fɛ ni o ye Général de division Abdulaye Mayiga ye. Nin waleya in kɛ kun de ye ni ka dɔ fara an ka laadalatigiw olu kɔni jɔyɔrɔ kan. An bɛ waati min na i ko sisan ka kɛɲɛ ni Mawuludu ɲɛkɔrɔla o ye Tɔnbɔkutu ka olu fɛ yen nɔ Mawuludu baara olu kɔni bɛ sen na min na Tɔnbɔkutu marabolo ɲɛmaa Bakun Kante ale kɔni ye Mawuludu labɛnbaw olu kɔni fara ɲɔgɔn kan yaasa lakanako ni ka o sinsin cogoya minnu na. A jirala k'a fɔ fɛn min kɔni ye autorité régionale ye n'o o ye Tɔnbɔkutu marabaa ɲɛmaaw ye. U kɔni bɛna fɛɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa Mawuludi ale kɔni bɛ se ka kɛ lafiya ni basigi o kɔnɔna la cogoya min na Tɔnbɔkutu ka olu fɛ yen. ATT-Bugu 1008 logement ale la tɛgɛdara ɲɛnaminimafɛn taba maa 4 olu kan jumadon utukalo tile 15 san 2026 min na fɛn min kɔni ye ɲɛnaminimafɛn bɛ yen ni a bɛ fɔ ale ma ko kusi o minɛna fo ka taa se shisha appareil ale kɔni ma. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maa 4 ninnu kɔni na maa 2 olu kɔni ye kalanden, maa 1 b'a la o ye furakɛlikɛla ye, maa 1 tɔ kelen o ye technicien en dessin de bâtiment o ye. A jirala k'a fɔ wulikajɔ ninnu kɔni kɔnɔna la fɛn min kɔni ye maa 1 ale kɔni ye sentigɛnijɛ kɔni ta min na u kɔni kusi garamu 400 ɲɔgɔn ko o kɔni minɛ fo ka taa se o ka sɛbɛnfura olu ma. Ale ni nafolo dɔn ni o kɔni bɛ taa i jɔ sefa wari 108 na. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye OCS ni o ye Office Central des Stupéfiants ale ka wulikajɔ fanga kɔni bonyanen don yaasa ka se ka dankari kɛ ɲɛnaminimafɛn olu kɔni tali la an ka jamana ale kɔnɔ. An bɛ taa kɔkan kibaru ale la Kenya ka olu fɛ yen nɔ pankurubin kɛra sababu ye ni ka maa 7 olu kɔni bɔnɛ u ni na arabadon utukalo tile 19 san 2026. Kunnafona olu y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni pankurun ye ale kɔni binna Ololoke ale kulu kɔni kan min na fɛn min kɔni Équateur ale chef de renseignement Michel Siansi Kontoki ka fara a furumuso Stéphanie Olewa olu kan. Olu kun bɛ pankuru o kɔni kɔnɔna la ka fara États-Unis ale duguden maa 5 o kan. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ pankurubin kɔni kɛra sababu ye ni ka nin maa 7 ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na. Nɛgɛ kanɲɛ 9 tɛmɛnen ni sanga 13 ye. An bɛ taa Sénégal ka olu fɛ yen nɔ Sénégal tɛgɛdara gerebu maa 234 kan u ka wulikajɔ belebeleba dɔ kɔni senfɛ lakana ale siratigɛ kan tarata don su fɛ ka dugu jɛ araba u la. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ maa 234 na fɛn min kɔni denmisɛnnin maa 105 o b'a la ka fara den fitinin maa 22 kan cɛ 58 ale ni muso 66 maa 5 olu kɔni b'a la nujura kɔni bɛ maa mun na. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ nin waleya in kɔni kɛ kun de yaasa ka se ka lakana o kɔni sabati ani ka fu kɔni siri gerebuya ale la cogoya minnu na. An bɛ taa Zambi ka olu fɛ yen nɔ Zambi polisilakaw ye moto kafuwaya ale ka saya laseli kɛ kalata o kɔfɛ
Utukalo tile 13 san 2026 kunnafoniw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni motowe Kafuwa ale kɔni fatura k'a sababuya kɛ marifaci dɔ olu kɔni ye min na a jirala k'a fɔ fɛn min kɔni ni cɛba ye ale kɔni se bɛ san 49 na wasabolo maa do fo ka taa se minisiri kɔrɔ o kɔni ma a jirala k'a fɔ san 2016 waati kana se san 2021 ma fɛn min kɔni ye motowe Kafuwa ale kɔni kɛra minisiri ye jamana ɲɛmaa ale kɔni kɛrɛfɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye parti réconciliation parti for unité and prospérité ale kɔni jalakira gouvernement o fɛ ni ka tila ka tɛgɛda maa 11 ka minnu kɔni murutulen kɔni kulu. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw ni de bɛ dansigi an ka bi juma ale kibaruyaw la aw k'an bɛn sini kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi sabati an ka jamana ale kɔnɔ.